Yen bilen, e ti don morijugu fɛ yen bilen, e ti don dɔnnibaga suguya bɛɛ fɛ nin dɔnni kɔ. Bilahi, n kalina Ala bonya na. O la, a ye garibukɛ in lamɛn, fayida minnu bɛ di, aw k'a ta ka baara kɛ n'a ye. N'an bɛna kuma ninnu fila kan, o la, ne lamɛnbaaw, c'est-à-dire layidu in, an bɛ a dafali kɛnɛ kan. Walahi, aw y'a dɔn, an ye layidu min ta an ni Ala cɛ, an bɛ k'u dafa. Wali Ala ye si di an ma, aw bɛna fɛn caman mɛn dɔnni kɔnɔ, aw kuma da la ko aw si bɛɛ kɔnɔ a bɛ min mɛn. O la, y'a kaharu ya musawir, mɔgɔ min bɛ yen ko c'est-à-dire e yɛrɛ jigila tigɛla diɲɛ na, i donna dɔnnibaga suguya bɛɛ kan i ka garizigɛ ko la, bɛɛ y'i ta kɛ, bɛɛ y'i ta fɔ, e ye nin bɛɛ kɛ, nka foyi ma ɲɛnabɔ. O tuma, Konate bɛna min d'i ma, karamɔgɔw ma deli ka nin ɲɔgɔn f'i ye fɔlɔ, nka ni ta i ka baara kɛ n'a ye, bilahi, hali ni nafolo bi bɔ mɛnɛmɛnɛ wo de kɔnɔ k'a d'e ma, bilahi, e b'i ka sɔrɔta sɔrɔ a la. Ayi, min dama n'a dama tɛ n ka bitigi. Hali ni mɔgɔ min bɛ yen ko e ti baara la fiyewu diɲɛ kɔnɔ, n'i ye nin kɛ, bilahi, Ala b'i dayirimɛ d'i ma. O la, a ye nin lamɛn, a k'a faamu. Ya kaharu ya musawiru, garizigɛ ko hami bi mɔgɔ min na, n'a donna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, a ma maa si sɔrɔ yen min bɛ se k'ale dɛmɛ ka hami in wuli, fo a yɛrɛ ko ko moriya ye nkalon ye, ko somaya ye nkalon ye, k'a sɔrɔ ale t'a ɲɛdɔn de. Dɔnnibaaw, a ye sigi kuranɛ ma, a ye garibukɛ in lamɛn. N'a ti fɛn in dɔn, a y'a sɔgɔ Konate ka page la. Bilahi, n bɛ aw kala la, a ka garibukɛ in lamɛn. Bilahi, aw ka hɛrɛ b'o la diɲɛ kɔnɔ ani lahara. O la, garisɛgɛ ko bɛ mɔgɔ min na, garibukɛ in ne mankan don. Konate prêcheur, n sigiyɔrɔ bɛn min Bamako ma. O la, an bɛna min fɔ, a y'a jira dɔnnibagaw la ko ne ko ten, ni cɛ kelen pe sɔrɔla walima muso kelen sɔrɔla ko Konate ye nin fɔ nin kan k'o ye nkalon ye, n kalina Ala la, n ti kuma dɔnni na tun. A ye kumakan ninnu sɛbɛn quoi, c'est à dire min ka di ne ye, mɔgɔw ka kumakan ninnu sɛbɛn walima k'u enregistrer ka t'u jira karamɔgɔ dɔ la ko garibukɛ in ko tan, n'a ko nin ye nkalon ye, ne ti kuma dɔnni na tun. Aw yɛrɛ k'a ta ka baara kɛ n'a ye. Ya kaharu ya musawiru, garisɛgɛ ko hami de bɛ e la, c'est à dire marché tɛ ka sɔrɔ e fɛ, i taara taama na, taama gɛlɛyali bolo, i donna dama na, dama gɛlɛyali bolo, i donna furu la, furu gɛlɛyali bolo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya, maa min yɛrɛ bɛ yen ko a tɛ ka nafolo girinman sɔrɔ fiyewu fiyewu, n'an b'o tigilamɔgɔ de ma ka nafolo da ɲɔgɔn sanfɛ fɔ miliyɔn, fɔ miliyari, ninnu de b'o kɛ k'a karaba k'a d'i ma. Yɔrɔ nin tɛ boli tɔgɔ ye dɛ, nin tɛ soma tɔgɔ ye dɛ. Awa, mɔgɔw bi, c'est à dire ninnu bɛɛ ye kuranɛ ayaw de ye quoi, kɛrɛnkɛrɛnnenya Ala tɔgɔbaw yɛrɛ de don quoi. O la, bolitigi ka boli to yen, somakɛ diɲɛ, o ka somaya n'a ka dɔnniw kɔ, u ka fɛn bɛɛ to yen, i sɔgɔ kuranɛ na. Kuranɛ de ko ten. Bilahi, ka hɛrɛ b'o de la diɲɛ ani lahara. N karamɔgɔ, n'i ko ye nkalon ye, e donna soma joli kan, i donna bolitigi joli kan, yala u sera ka mun dilan e ka kow de la? O la, i sɔgɔ garibukɛ in na. O la, n bɛna min f'i ye, a enregistrer, i k'a faamu, i k'a ɲɛ. Sogobilen, sogobilen dɔ ɲini, a kɛla misi sogo ye walima a kɛla sagasogo ye, n kan tɛ fali sogo ma, n kan tɛ wulu sogo ma, n kan tɛ lɛ sogo ma, sogo minnu haramuyalen don, olu ko tɛ, nka sagasogo, basogo walima misisogo, sogobilen dɔ ɲini. O la, sogobilen, n'i ye sogobilen ɲini, i k'a tigɛ ka kurun 36 tigɛ a la. Balimakɛ, a ye nin lamɛn, a k'a faamu, a ka baara kɛ n'a ye. Ni ɲɔgɔnw man ca bilen, walahi, nin dɔnni in fɔbagaw, a ɲɔgɔnnaw man ca bilen. Mɛ ne min di aw ma de fi sabilillah, layidu kama, sabu n y'a ta ni Ala cɛ, n t'a bɔrɔtɔ abada. O la, sogobilen, a tigɛ kurun 36. N'i y'a tigɛ o hakɛya la, i bɛ ya kaharu ya musawiru, ya kaharu ya musawiru, n b'a sɛbɛn aw ɲɛna. I bɛ ya kaharu ya musawiru, i b'a sɛbɛn tan de: ya kaharu ya musawiru, ya musawiru. I b'a sɛbɛn nin cogoya la: ya kaharu ya musawiru, siɲɛ 35, siɲɛ 35. Aw kana ɲagami jate ninnu na. Yɔrɔ ni Ala tɔgɔ dila, dɔw bɛ se ka ne wele: a karamɔgɔ, i kun ko ko nin adadu in de don k'an ka wurudi a la, mɛ an y'a wurudi nin hakɛ in na, an tɛmɛna adadu kan. Konate m'o f'i ye dɛ. Adadu min mana fɔ aw ɲɛna, a y'a hakili t'u la, a k'u ta a ka baara kɛ n'a ye. O la, faamu ko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasuli. O la, ya kaharu ya musawir, i b'a sɛbɛn siɲɛ 35. Siɲɛ 35 mana dafa, siɲɛ 36nan, siɲɛ 36nan, o de bɛ bonya i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na. O la, o siɲɛ 36 in, n'i y'a kaharu kɔnɔ bonya ta, i b'i ka garizigɛ ko hami don a kɔnɔ. I mago bɛ wari hakɛya min na, i mago bɛ garizigɛ fasuguya min na, marché don wa, ntɛmɛbaara don wa, c'est à dire a kɛra garizigɛ si o si ye, o don nin kɔnɔ. I k'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ don a dugumala la. I ka nin fana kɛ o cogoya la. O tuma, o b'a dafa 36 la. Hakili la, nin yɔrɔ bɛ faamuya. Mɛ a bɛ sɛbɛn walan kan. Tuma n'i y'a sɛbɛn walan kan k'a nasi bɔ, o nasi min bɛ i bolo, i b'i jija ka nasi mara. O la, dugutilama fɛ, i kelen, i bɛ don i ka so kɔnɔ. N b'a yɔrɔ expliquer aw ye ka ɲɛ. I kelen bɛ don i ka so kɔnɔ, i bɛ tasuma dɔ mɛnɛ, walima ka tasuma ta furunɛ na ka don n'a ye i fɛ, ka daga sigi tasuma sanfɛ. Sogokurun 36 min bɛ e bolo, ani ya kaharu ya musawiri, o nasi, o siɲɛ 36 nasi min bɛ e bolo, i bɛ nasi in kɛ daga kɔnɔ. Ni nasi in kalayala, i bɛ sogo ninnu ta kelen kelen, i b'a bila a kɔnɔ. Hakili la, a bɛ faamuya. Mɛ i b'i jija, n'i b'a ta ka bila daga in kɔnɔ, bolo t'a ta, kan'a ta ni i bolo ye. I bɛ fɛn dɔ ɲini, a kɛra kure a kɛra muru ye, a kɛra fɛn o, i bɛ fɛn dɔ de ta, i b'a ta kelen kelen k'a bila daga kɔnɔ. O tuma, n'i y'a ta kelen kelen k'a bila daga kɔnɔ, o la, i bɛ daga in datugu. I yɛrɛ bi wuli k'i jɔ, i bɛ nafila arakan 2 de seli. O tuma, n'i ye arakan 2 seli, i b'i jija k'i sigilen to k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. Kana kuma maa si fɛ o wurudili moment kɔnɔ. Kana kuma mɔgɔ si fɛ k'i to a wurudili la. O tuma, i b'i sigilen to k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. I kana kɔsi kɔrɔ ma, i kana ɲɛsin fan wɛrɛ si fɛ. I ɲɛsinnen to kɔrɔ ma, i k'a wurudi siɲɛ 612. Ya kahar ya musawir, ya kahar ya musawir, i b'a wurudi siɲɛ 612. Nka n'i b'a wurudi, i bɛ 2 kɛ ka 10 kɛ, ka sɔrɔ ka 600 kɛ. Hakili la, nin yɔrɔ bɛ faamuya. Ka 2 kɛ, ka 10 kɛ, ka 600 kɛ, a bɛ wurudi ten de. O la, n'i tilala a wurudili la, sogo minnu bɛ daga kɔnɔ, o y'a sɔrɔ o fana mɔnna ka ban. Nafɛn foyi ti k'a la, kɔgɔ ti k'a la, mansin ti k'a la, foyi kelen de ti k'a la. O tuma, n'i ye nin baara kɛ o cogoya la, i tilalen kɔ wurudili la, i bɛ daga jigin ka bɔ tasuma sanfɛ. N bɛ k'o de fɔ a ɲɛna: kana kuma maa si fɛ. Sogokuru 36 min b'a kɔnɔ, a ta kelen kelen, i k'a bɛɛ dun. A ta kelen kelen, i k'a bɛɛ dun. O tuma, n'i y'a ta o cogoya la k'a bɛɛ dun, n'a banna, i yɛrɛ duwawu min n'i b'a dɔn, o duwawu in kalan k'i ɲɛsinnen to kɔrɔ ma, ni k'i ka ŋaniya jira setigi Ala la. Bilayi, o ko kelen, tile 36 ti dafa abada fo Ala k'o ko in nɔgɔya. Hakili la, nin yɔrɔ faamuyana. Garizigɛ ko hami bɛ don sanfɛ yan. Ismu kɛ wasmu ummi kɛ, i tɔgɔ ani i ba tɔgɔ bɛ don yan nɔ. O tuma, nin fana bɛ kɛ o cogoya la. Garizigɛ ko hami bɛ don sanfɛ, i tɔgɔ ni ba tɔgɔ, o bɛ don yan nɔ. Donc i b'a baara kɛ nin cogoya la. N'a dafala, an filɛ ka wurudeli cogoya f'i ɲɛna cogoya min na, i b'a kɛ ten. I kelen b'a kɛ k'i to so kɔnɔ, i bɛ da sɔgɔ i yɛrɛ la. Nin bɛ kɛ dugu tilama fɛ, a bɛ kɛ ɛri min na, 2 heures du matin walima 1 heure du matin, o y'a sɔrɔ mɔgɔw mankan sumana. Mɔgɔ o mɔgɔ ye nin k'i ka garizigɛ ko la, mɔgɔw de bɛ ɲininka sa ko: n ka cɛ, i bɛ ka wari bɔ mini de, walima i bɛ ka nin marché ninnu bɔ mini, walima an bɛɛ bɛ jamana in na, an si tɛ ka sanu sɔrɔ, mɛ e kelen de bɛ k'a sɔrɔ. O tuma, i ye mun baara kɛ? Ee, a f'u ɲɛna k'i ye nin de kɛ. Bilahi, wa mana kɛ, ni aw ye nin Ala tɔgɔ ninnu sɔrɔ, a y'a jija a k'a lase a balimaw ma. Konate y'a dabɔ mɔgɔw dɛmɛni de kama. Ne y'a dabɔ ka gɛlɛya wuli ka bɔ mɔgɔ kan, ka tɔɔrɔ ni degun wuli ka bɔ o kan. O tuma, ni e yɛrɛ y'a sɔrɔ, a lase i jɛɲɔgɔnw ma. Bɛɛ ka bɔ kamanagan kɔnɔ, bɛɛ ka bɔ tɔɔrɔ ni degun kɔnɔ. Konate ka yamaruya kan don. O la faamuko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasuli. O la, o tɛmɛnen kɔfɛ, maa caman ye an wele k'an ɲininka an ka nafolo baara la. Yɔrɔ caman bɛ yen, olu ma kalan, olu yɛrɛ ti arabu, olu t'a dɔn an ye siniwa de sɛbɛn wa walima angilɛ. Mɔgɔ caman bɛ yen, olu t'o dɔn. O tuma, kuma tɛ k'a fɔ k'u b'a sɛbɛn k'a nasi bɔ. Olu dun bɛ kɔkan jamanaw na walima u bɛ yɔrɔ janw na, u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na. Aa yarabi, Ala k'an bɛn sababu ma. Silamɛya tiɲɛ, Ala k'a dɛmɛ. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama. Sɔli ala rasuli. O la, caman ye wele k'an ɲininka an ka garizigɛ yanni an ka nafolo baara sariti la, ko ne ye video bila k'a fɔ ko sɛ jɛman nafolo baara, ko baara in banna. An mɔgɔ, an mako tun bɛ mɔgɔ hakɛya min na, ko o dafala, an mako tɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma tugun k'a kɛ. A ko olu jigilatigɛla, olu t'a dɔn u b'a kɛ cogo min, sabu olu k'u jigi dalen don a kan. Wari min fɔla k'a kun ka ca olu ma, nka olu kun y'a bila u kunkolo la de, n'u ye wari sɔrɔ f'u ka nin baara in kɛ. U m'a faamu de. Ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye, ni ne ko ko baara min banna, a ye ne to ten, a kana ɲininka o la bilen. Sabu garibukɛ in, an bɛ fɛn dɔ de kan, ni o ye Ala tɔgɔw de ye. Baara dɔw bɛ yen, c'est-à-dire jama hakɛya dɔ bɛ yen, ne tɛ se ka baara kɛ ka se o niveau. Ni ne y'a kɛ ten, a bɛ jouer ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kan. Ne ye denmisɛn fitinin de ye, bilahi. O la, min ye sɛ jɛman baara ye, an kun kan ka adadu minnu jate minnu n'a kun kan ka olu ka baara kɛ nin waati in kɔnɔ, o de dafala. Nka o t'a jira ko nafolo baara yɛrɛ banna pewu, o tɛ. Suratu Yasin, an y'a fɔ an bɛ nafolo baara kɛ n'a ye, mais o baara in, a bɛ kɛ ni sagajigi jɛman de ye. Baara in, an t'a gɛlɛya maa si bolo, sabu n'i ye mɔgɔ kundalen ye dɔnnibaga kan ko n mako b'a la, i ka garizigɛ baara kɛ k'a di yan, ani tɔɔrɔ de sera e ma, ani degun de sera e ma, o tuma e b'a ɲini jɔnni fɛ? O de y'i ka Ala ye, diɲɛ bɛɛ ka Ala. E b'i ko ɲini o de fɛ. Ala bɛ se min na, a b'o k'a kɔnɔ. An ko an bɛ baara kɛ ni suratu Yasinu ye ani sagajigi jɛman. Nka baara in, an y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, baara in bɛ kɛ cogo di? 25,000 de don, nka i bɛ 15,000 de di. N'i ye 15,000 di, an bɛ baara kɛ k'a f'i ɲɛna. N'i y'i ka résultat sɔrɔ, o tuma wari tɔ min bɛ yen, o segin anw ma. 15,000 in tɛ kɛ dɔwɛrɛ o, an bɛ dɔ bɔ a la ni ka sagajigi jɛman san n'o ye. Komi nin waati in na, sagaw da ka nɔgɔn an fɛ yan, tuma n'an ye sagajigi jɛman san ka baara kɛ, an b'a f'i ɲɛna, n'i y'i ka résultat sɔrɔ, o tuma anw ka wari tɔ min b'i fɛ, o sara. Baara in bɛ kɛ o cogoya de la. Hakili la gɛlɛya tɛ nin na, hakili la gɛlɛya tɛ nin na dɛ. Ɔ, mɔgɔ minnu bɛ kabakoya an ka baaraw la, a Konate ye nin kɛ, nin jaabila ta, a ye nin kɛ karisa, a ye nin kɛ karisa ye ka nafolo d'a ma, est ce que boli baara tɛ wa? Walima est ce que nin ye baara gansan? Est ce que sitani baara tɛ wa? N'o de fɔ aw ye, n kalina Ala bonya na, Konate ti don baara foyi la mɔgɔ bi tɔɔrɔ walima degun sɔrɔ ni baara min ye, o tɛ ne ka baara ye. Foyi t'an bolo Ala kota baaraw la, foyi t'an bolo Ala tanamakow la. A bɛɛ ye kuranɛ jɛlen de ye, setigi Ala yɛrɛ bi jɛn ni baara minnu kɛlen. O la, ko in faamu ko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasul. O la, k'a jira an lamɛnbaga bɛɛ la, a n'an lajɛbaga bɛɛ.